balema musolu keleya ni magodun safu Nama keleya don balema chelu keleya ni magodun safu Isse non se no. Era bine mpamche la do yere bado. Chemi mina ku ka jita yi ka yoro fura yi. Wale nchesi bure ka na la nga tono ben ketanto. Ndugi ko digidigi meso goke. Me katana sansugula. Awa ntoke. Nteso goke rambi feme nteso goke. Bonjour. Bonjour ici. Il y a quelqu'un? Quoi? Bonjour. Jolo, Il y a quelqu'un? Nini soy. Faut qu'il s'aide à nous rappeler. Voilà, ça m'a de ça. Et mon dehors. Jolo, Et mon dehors. hey Jolo. Et somebody. Samba. Oh, nini kadi classe de gwa promotion ne do ko kama de classe de. Bana de bedrunya la, bana jogo de bedrunya la. Jarabi bu ye bana juye, keleya jogo ye bana juye, hasidi ya ye bana juye. Chungaranga. Wallahi sai sana ga telebata. Wala me ga de na ki. Oh, telebata na kira. Dara ga tayo. Ana sana ga gili. Sabara me na botina, sabara ya ke pasiye. Nega bufula. Kamo, nina mesa. Kadi no. Bangana. Giga kumafu. Agato. No, kadi era do. Giga mbabu. No, ego ndi ngo ndu san kamera de classe ni. Ya nego nana afina de kwa. Komi kadi akume kalanke ko jugo kwa. Na classe première de ko. Ya fama. Nek me fe ika laje ka abla aga kala tonu na ba. Abso mapsa. Ede afaya. Bala ne ka fa ça. Ya bai. Ai. Ede akan le kolso directoria. Bala ne classe de ga ça. Matria. Ai. Classe gwaza. Oh. Dene ebi droku data. Bala dibi ala kan dam nte drogu ya do. No, ready droku. Tori. Esa ga mai irse ga na fure tori ki nyawa ne nyira ka fuko ai. Bala. Ai sa bala sa. Oh nego. Etiga musoka here de fer. Dite seguko musu la dam no de tuwa. Ne bi kla ko nege. Babu da kore. Akayira. On ale avoka are be doni sa. Oh, ne daga sha du. Masia. Masia follow de. Masia. Aya, masia da fa. Amayo. Aha. Salisa. No. Miki yini ngam nyame. Odo ma kan de ya giga farala. No, ngacha ituma jasa tamadula. Jai ni ko abanga na kera na ngobo chonga nyama ki. Ebe nyama mna. Iso mo de do. Ebe nyama. Se ni mama na ko la bi tukine. Ha? Ne ba kan ina ka budu. Andergete ya. Andergete do dogodi. Ma batam na. Ka bo dunwa be ga mana ka fura. Ne kan da nya fi wonte ni ngako ko. Do na ka ku ma de sa. Ma de ma wole. Ere dia deri ko danta. Yana. Vita sonare. Ah no, ko da juga.
Voilà. Ne wala be nyinga o wala etiga muso ta ka hera ba ta muso bina hera ko kuma fone ya hera date ka furka fe ka bla condition bela jina o wala lego ete fe ka bo no kala ni yo fla fo bi ite la sa sabanta ay sa ne ma sa tele sa sabanta mi da mangai ka bela kali sabali chede e pa ga le tisene la wala chede ko kuma atala ka bi ha kana bla ere mare voilà parce que ngula mo ko mso mna nula tamana ma aisha ni sik sama sala aisha ma ni sibila ne beta kuma ko kera ta ne beta aisha sama ni sala ai ne ta kai no ne ko kamele magaga nyema ga ta na ebe ne ka no ke barawi kamele mbulu akai no ne beta ka kwa ama kwa toke ko fe kambe ai na wa do ka tano ama do fa pe ko fe kuma manni ne mi nyana ma nyana beta ka ya ko me kana bugite sigi bisi go yene ya sigi aisha ni manjine o nega cheni mi aklisi baka le ka ko nunu maya anyi ni ka kari mirane la obena ama ga ga ko ban go kuma fa e fana ba woro ba kari no fa mi woro ba no fa ko no fa ke ala aisha ko binya atto par parola ji ne go aisha minina parola tama no so mi tama no so oh sati ko fa kare na no so ibi ta ya fa ne la fa ta aga ga kele ta ya fa kele wa ni man bala kane bala ne bala de ale kamelen delle ak meta la bara la mo to ino kana neta ne kamelen delle ngaka ni amachane ere abla o ta ya tu vois ta ka moya ça va kadi ça va ko kai doni kan ni wala kan fete no sagara fama ere turo wale o ba ko nyonya ne ko bala ida bonna bai ai me afi kan kala ta wa ko mi ti ko to ya ni kadi bi ko ni Cekari ne ce ma ko gele ne samba bi getu godi ko na ta boloke ama ta so sama boram wala bota e ko e wala ne ay kala ndam ne di kala ndam ne amena me ta ko ta sa wala ndenga ngakuma fosa ce kadi no i ce ma ko wata ce ga ce le tandola samba ge ta hamiti na nyogo ile telefone na da ma ge aw ko telefone na wa ko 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 yana yame wa me wa ba me la kai blage kadi ma fa mi da passe da mo kata aya to ino passe ba ben da ru ni fa bi ino tan durde fa ne ko ko ya ma ti na ko ndo sa le ye ne karni maxi da wala ite sabali ite kotoko kito eti santim sen ndo sa kadi ubu yere kede ko angal le ko ngoro de kiri na jutara ni mai amachane de babudu aisha ne bita boxuda ra iranga fe na stadi la bamia ala ma de ka se boxuda la di ha ma delegation no ako ka ba fe boxuda de mita yeno ra irala ala ma kile na ko ba mu yara irala gafure tureya ye tagalti here da ga yendo anga ta boxuda la ko barbato de bita yeno ya aga na jigara ba abi ta ba wale abi ala ndora ya grave ture ta ko ba ra ko kele falo mai de awo ha wala ta na sele na jigi be mse ale ulu to village la suno c'est des mi kenela atisika bele ma kwa mais ne beta kwa e fara ta o ko la la ci ko me ta ya ne boga ne ba ne na fla to ni ale e wala wala seni ywe chenye wala ke yuko ba mo ni fana nyana ma we ni mo ware ni nyogo ndo soro ka to go play ko te la wala nye wala de chokoro jugu ta joye ready msoko ngani abinya Ma, è stata awa.
musokɔrɔba mana a mɔden la worokila ko ci fɔ ma dugu cɛw cɛ bɛ sen kan mun nana i kungo kɛ n'u fana kungo sera dɔgɔnin n'i ma taa i bɛ kɛ malangolo ye e yɛrɛ bɛ mɔgɔ sigi dɔn soden bɛ yen nɔ gasi tɛ maa na mɛ yan ka ninnu ko man ca ne ka taa an patɔrɔn ka ci la e ka patɔrɔn ka ci la ne ko i yɛrɛ tɔgɔ duman jamu duman n tɔgɔ Sali Sali ala na kira n tɛgɛ minɛ cɛ ka toro ko Sali ne me fɛjɛ ka mɔ a bɛ fɔ nin ma ko bisu dɔ a bɛ ka bisu de bɛ tari kumari ne toro i cɛ ka toro i t'o kɔngɔ de bila i maraka yigo dɔ wa maraka yigo yɔrɔ de ye ne ka cɛ ye o maraka yigo kelen de maraka yigo de ye ne ka cɛ ye Allahu akbar n dama bɔ sira filɛ ayi ba ko ne jɔyɔrɔ ne ma yɛlɛma don ka ko la tile fila na a laban yɛrɛ bɛ jɔ n bɛ sigi daga ko ko la gɛrɛ don ta san kɔni a da ye n bɛ ka yɛlɛma don ko la bɛɛ na ne awɔ ni ma bɛ kuma la fɔlɔ ni ma maa ta kɛ maa ti ta kɛ awɔ kɔni o ye cɛ an dun fana ma ta an bɛ tɔn ko kuma kɛ an ma n'an musokɔrɔbaya baro bɔ an n'an npogotigiyaw olu ko kɔrɔ min baro an b'olu kɛ misiri ko n'a baro bi kɛ an bɛ filili mun kɛ tuma min na aw t'o si dɔn. Allo bébé ayi non sura ma se ka ɲɔgɔn ne yɛrɛ ka nɔ tɛ ne nɔ don ne nɔ b'a la quoi parce que awɔ n y'a faamu non sura ne tun taara ci dɔw la quoi i yɛrɛ don baasi tɛ yen ayi non sura ma ɲɔgɔn o ne yɛrɛ nɔ sa non n'ala sura ma su n'a ma ɲɔgɔn ye non problème foyi t'a la su na inchallah awɔ ne ka cɛ ça va cɛ ne cɛ ko cogo ko tɛ cogo la cɛ ni mɔgɔ taara min kunna dara yɛrɛ da yira la ka tila ka taa bogotida di yira la sini an ka taa i bɛ taa yira la i sɔrɔ la o kelen don dɛ jama wale cɛ ko to an filɛ ɲɔgɔn ka cɛma ne kiri muso o ma expliquer ka yira jo t'a la ni min kɛ jo t'a la vraiment hali n'o an bɛɛ de tun surtout n ka cɛ k'an fɔra ɲɔgɔn ka muso ko de la o man di n ka cɛ ma ka tiɲɛ fɔ ko n'i ye min kɛ damatɛmɛ na i ma ɲi ni damatɛmɛ i t'a ka yafa deli a mɔgɔ non n taara ɲin'o de la o la tulu ma ye quoi jamana tɔ n'aw bila la cɛ fɔlɔ la npogotigiya tulonkɛ tun b'i kɛ ten a b'a fɔ ko jango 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 ba jango kuma sele jango ba aw t'o si fɔ ayiwa wa ne bɛ taa dɔɔnin ma kɛ min kɔ filɛ so la o de caya ye a b'u la awɔ. Yo, i m'a ye tubabu b'a fɔ ko union fait la force quoi c'est-à-dire que sigida la n'anw bɛnna sigida bɛ diya n'anw bɛnna jamana bɛ diya. Yo, ça va, ça va. Babaki, ouais. Dama. Ko la ga. Dama tɛ cɛ ka cɛma ye sɔrɔ gɛrɛ na dɛ. Baba ye joko de. I m'a ye so dɛ. Cɛ na cɛ. Sisan an yɛrɛ fana bɛ dɔɔnin koyi. Awɔ. Sisan ne y'a jateminɛ gɛrɛ yɛrɛ la. Min n'a kamana na. O y'o ye n bɛ dɔɔnin. Sura an fana kun taara n ta ɲɛɲini si kɔrɔ. Sikɔrɔ di. N'an ka cɛ ni diya cɛ maraji la an tɛ taa foyi. An tɛ taa foyi wa. Taa ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ. Kɔti ka yɛlɛ min bɔra yen cɛ. Ne ka moto ni ma n tɛ se ka kɔti la yɛlɛ dɛ. Cɛ caman jɛna dɛ. Cɛ ne bɛ taa n ka moto yɛrɛ pratɛrɔ yanni maraji ka dɔgɔ da. Awɔ. Y'a ka dɔgɔ da. Cɛ aw de cɛ. I bɛ ka moto ye. I ma solution ɲini a la nin bɛ dɔɔnin da i kan. Cɛ moto in ma ɲini ka ne faga ne ye tile kelen kɛ k'ale boli ale fana bɛ tile kelen kɛ k'ale boli. Maa m'o jɛ. Maa t'o jɛ. A kɔlɔlɔ la taa. Ne y'a wuli ka na i b'a kolokolo ka taa. Sigɔrɔ kɔti ka yɛlɛ ne yɛrɛ ka wotoro in tɛ se k'ale yɛlɛ.
Ita se no wara fan doi. Ita ni jatim ne. Tiri beblu do moto ko la ta sa. Ne ra kon tate. Ni fe mo ka fole ko turu. Donc pour ka kan no ya. Soit i ga fo mu ka famille côté sans fait. U ka jigini muso doni an bɛ marasi kɛ ka ban. Soit i ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini. Mais yɔrɔ ti janya muso ko la. Mama, gani cɛ dɛ. Yɔrɔ de la ka janya muso ko la. Cɛkɔrɔba tɛ kɛrɛ o bɛ nɔ. A bɛ fɔ Bamakɔ yan. A ka fɔ Buguni. Muso nɔfɛ. O t'a ka marasi kɛ Buguni. Yɔrɔ de bɛ janya muso ko la ka cɛ. Cɛ kanu ma nɔgɔn koyi. Kanu ma nɔgɔn mais an bɛ cɛkɔrɔba in kɛ yan. Bon n'a y'a jateminɛ a b'a fɔ bana don bana tɛ. C'est l'amour. N'o kuma a bɛ kari minɛ la tuma min na. N'an bɛ si kari ma da la. Cɛkɔrɔbajugu. Kasi muso nɔfɛ. Alahu akibaru. An m'o fɔ i ye cɛkɔrɔbajugu min ko la. Cɛkɔrɔbajugu sɛgɛnna ka di ko la o. Jaa ka di ko ma nɔgɔn dɛ. A bɛ ka di ye don min na ko bi. Cɛkɔrɔba ni hɛrɛ. Ani hɛrɛ. Ka di senɔ a senɔ. Hali kari balibɔtu a fɛ k'u mɔgɔ bɛ kadi la o t'a ye. Hali kadi ka na a b'o bɛɛ san. N'i ye se a bɛ garibɔrɔ ta a bila kadi da la. Muso ala dalen don garibɔrɔ la a tugu a balima ra. Fana ma yi sa. Bon ne b'o kɛ c'est l'amour quoi. C'est l'amour qui est de l'amour quoi. L'amour ne ment pas. Wa n bɛ nkalon kelen tigɛ. E bɛ ka garde corps ko min fɔ a t'o ta fiyewu fo n'a kɛ garde corps musoman ye. N'a ye cɛman ta ka bila a la. Non nin ye tiɲɛ. Cɛ ko Marumu yɛrɛ muso jiginna. Bon sinon ne bɛ fɛ ka taa foli kɛ mais ne ma se ka taa an ta ye sa an ka taa foli bila yan. A problème foyi t'a la an ka taa foli bila o la. Jitɔn dɔ bɛ yen quoi. Jitɔn wa jitɔn dɔ bɛ na. E dun. Kɛmɛ seegin ɲɔgɔn. Voilà. Bi yɛrɛ bɛ na. Alors kaɲi n ka cɛ. N'an taara i bɛ 400 di. Donc n'an seginna an b'a o fara ɲɔgɔn kan. An ta Marumu. Bi yɛrɛ ye ne ka relation yɛrɛ. Keleya don balema musolu keleya ni magodun safu Namma keleya don balema chelu keleya ni magodun safu Bana do be dunyala bana jobu do be dunyala bana do be dunyala bana sabale be dunyala keleya jobu ye bana jobu ye nyabo ya jobu ye bana jobu ye jarabi jobu ye bana jobu